Dashi to ko tawakkali tu Allah Adam dumi son katlaki kuna da tawakkali tu Allah Alamani son che kuna dashi to ko tawakkali tu Allah Jongi jigi de ke dalima sayi tawakkali tu Allah Alamani punya dogo yashi to ko tawakkali tu Adama dumbi punya ningat lagi joya tawakkali tu Alamani punya dogo ya situ ko tawakkali tu Oko somunya jigi semme fama alala tawakkali tu Wayembo yebeto dalima sabulu tawakkali tu Baba Jose trawele ke jigi Allah de tawakkali tu Jose igi semme dalima salla tawakkali tu Jombe bara minna iji Allah de tawakkali tu Jombe kuku de la isme Allah tawakkali tu Nebi yoroni wabas Néré, un mot qui résonne comme une promesse. La promesse de raconter la beauté de nos destinations. Pour ce fait, Air Burkina relance un magazine de bord, Néré Magazine. Au sommaire, des reportages captivants qui, portés par les cieux, racontent la beauté de l'Afrique sur nos terres. Néré Magazine de bord, Air Burkina, c'est aussi une vitrine publicitaire pour toutes nos entreprises. Contactez-nous. Néré Magazine, de la beauté dans les cieux et sur la terre. La Djelema, Amoulumba fait voyager, car sur Amadou sur Aka voyager Konana. Compagnie de transport Somatra, où ya Kano Kanani, car quoi chamanye, Karimun Dlana, Norme Konana, Oka la Fiakama, à suspension ou, à climatisation, à siège ou, ni Kari Jolenye, Fouette Djigi Kono, Ibisekado, à Konana Tukumina. Somatra ekakari, Somatra nekakari, Somatra ankakari. Okum Konana, Kari Numbe Sirata. Donko do Bamako Sekou San Moti Kuchala Kata Sika Soma Kenyeba Kita Umanyina Nyoro di Sahel Moko Kata se Kolokani Jijeni Fokata se Bemama Somatra Fien Foroko Somatra Kauli Herela Kase Herela Hôtel Lafia Dagaro Benendo Sebari Bangekaba secteur 3 kono Kata se dakabana batiri lichomuma pour que kaseka dususuma fara kiliyan ka lafiya kan ka ta fe ka men hôtel lafiya kono courant tigara tuguni ambi wati mena iko bi hôtel lafiya kono 24 sur 24 courant ko koni oteke ma negelayi ki kamara ganendo courant ko la jignoro ko la il fa biribiri ika hôtel lafiya magen samuru dakabanaw ani adlan dakabano kata se vantlo territoire a fo hôtel lafia inana aw lafia likama alhamdulillah aw lafiara ayo senfa biribiri ko hôtel lafia magen mali kono mali koka Europe ibi fa wo fanfe ki fe kana moti ki kamana ganendo ko kurantika de moti ni sera hôtel lafia la alhamdulillah bi kurantika kwani hukuma bana Kibi fait qu'en a moti, qui ka jama de kacha, a kadi obeka soro nyonka, yoro kelempeo, hôtel lafia, halnoy ma bakele soro, obebi se ka jigi, hôtel lafia kono, obi janyogon fe, ka wili nyogon fe. El Haj Amadou Adital, dine kuntigi badidu, nyoro kona na tijania obolo fara mime nyono, uluka kalifade do aminena. Ambe dugaw ke ka fara silamɛ diinɛ mɔgɔ bɛɛ lajɛlen ka dugaw kan an miirina ba a la a bɛ yɔrɔ yɔrɔ ni waati na an bɛ dugaw kɛ a ka se k'a yɛrɛ sɔrɔ
min ye cɔrɔnɔ amadu aditali ye maa minnu ni a bɛ u bolo an b'a yirula k'a fɔ silamɛ don laadiri don baarakɛla don faso kanuna don miiriya ɲuman ka bɔ mali silamɛ bɛɛ lajɛlen yɔrɔ ka ɲɛsin a ma yaasa a ka bilali bɛ se ka nɔgɔya cogo min na a ka segin ka na a ka denbaya kɔnɔna na ka na an bɛɛ lajɛlen sɔrɔ o ye an ka laɲini ye an bɛ dugawu kɛ ka fara silamɛ diinɛ bolofara bɛɛ lajɛlen ka dugawu ka fala ye bɛɛ bɛ seli la bɛɛ bɛ bato la zaviyaw kɔnɔna na misiriw kɔnɔna na tarikatigiw bɛɛ lajɛlen wulilen don k'u jɔ bi an b'an ta fara u ta kan min ye an ka nin cɛkɔrɔba ɲuman in ye min y'an ka nin kalifaba in ye min y'an ka nin mukadamba in ye a ɲuman bɛ se ka segin an ma cogo min na an b'o dugawu kɛ ka fara silamɛ ɲuman bɛɛ lajɛlen ka dugawu kan ala k'an tulo don kibaru ɲuman na. Ka bɛn ni baaraw kɛcogo ɲuman sabatili ye société énergie du Mali ale bɛna mise à jour kɛ a ka compteur papier Isako bɛɛ lajɛlen na don n'a nataw la ni fɛɛrɛ kura min filɛ nin y'a dabɔkun ye ka se ka jigiya to ye ani baara kɛcogo ɲuman k'o sabati ani maa minnu bɛ baara kɛ kuran na olu ni ɲɔgɔn cɛ nin compteur baaraw bɛna kɛ ka bɛn ni octobre kalo tile 16 ye san 2024 b'a fɔ kɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen ye a bɛna code 3 de sɔrɔ chiffre 20 na ta o ta n'o kɛra aw fɛ nka a tɛna kɛ kelen ye bilen nin baara in hukumu kɔnɔna la ka se k'a kɛ a ka ɲa kɔdu ninnu u bɛ da ɲɔgɔn kan cogo min na o de filɛ nin fɔlɔ i b'o don compteur bɛ sɔn o la i bɛ sɔrɔ ka filanan tugu o la compteur bɛ sɔn o la i bɛ sɔrɔ ka sabanan n'o y'a laban ye k'o tugu o la compteur bɛ sɔn o la edem sa ko b'o kɛ ɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen na dɔnniya nin baara kura min filɛ nin ye sago tɛ se ka kɛ a kunna baara hukumu kɔnɔna la n'o y'a sɔrɔ kɔdi minnu salen don aw bolo n'a ma la baara fɔlɔ a y'u la baara ka compteur la yanni nin mise à jour cɛ n'a ye gɛlɛya sɔrɔ walima n'a mɔgɔ bɛ kunnafoni dafalan na k'u b'a da u ka kɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen kulo kan a y'an ka centre d'appel wele min ye 36 077 walima a ka taa an ka agence dɔ la kelen na. زخرهم دايما منجدد ambade te duma kanubaw an filɛ don min ko bibina bɛɛ lajɛlen sigilen kun don ka te min nani kɔnɔ an ka jamana kɔnɔ a shurula ni waati na n'o ye tever rasul a tɔgɔ ka di cogo min na a te fana ka di ka tɛmɛ o kan tever rasul k'a ta sini forow kɔnɔ f'i ka barada kɔnɔ a n'a ja bɛ ɲɔgɔn na tever rasul nkɛ o kɛ ka te wuli fo n ka bɛnɛfunji k'a la o banna taa butigi la dɔrɔn i k'a fɔ ko tever rasul bɛnɛfunjilama walima tever rasul ɲamakulama walima a jasmine n'o man di ye a simple o fana bɛ yen nɔ tever rasul i bɛ ja fɛn o fɛn ɲini te la a bɛɛ lajɛlen bɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ a kɔnɔna na an kana ɲɔgɔn nɛgɛ n'i ko te duma bibi na i b'a fɔ ko tever rasul a bɛ foroko cɛɲi kɔnɔ ni k'a sɛbɛn a sanfɛla la ko rasul a foroko sanfɛ cɛ bɛ ɲamɛ sanfɛ tamarosun jukɔrɔ wa i mago b'a nasugu fɛn o fɛn na o ja bɛ o foroko kan n'i mago bɛ a bɛnɛfunjilama kan bɛnɛfunji ja b'o kan n'i mago bɛ a ɲamakulama kan ɲamaku ja b'o kan fo ka taa bila jasmine na a n'a simple tever rasul a jɛnsɛnnen don jamana in fantan naani bɛɛ lajɛlen la ni waati na grossisi fɛn o fɛn bɛ suguba la n'i sera o ma n'an ka quartier kɔnɔ ani sugu wɛrɛw la i bɛ tever rasul sɔrɔ yen n'i mago b'a camion va sanda la i bɛ wuli ka se ngolon na i ko makɔrɔ carré kɔnɔna na walima i bɛ nɛgɛjuru banba 76 44 30 29 79 60 31 60 a n balimakɛ i bɛ ka fɛn o fɛn fɔ tever rasul la ni nin bɛɛ b'a la ayi ne tɛ ɲininkali kɛ tuguni ne bɛ wuli ka taa san tever rasul ka sanu wa a ka di 100% naturel o kuma na an bɛɛ k'a min so o ye ale ye san 60 ani kɔ maaw k'olu ta nisɔndiya kɔnɔna na ka taa n'u ye Air Burkina bɛ se yɔrɔ yɔrɔ la baara kɛcogo o ye waso bɔ bi ko in na min ye Air Burkina ye a ma dan o ma koyi nin waati na ni maa min b'a fɛ sa ka bɔ Bobo Julaso ka t'i yɛrɛ sɔrɔ Abijangaw fɛ yen o taa ni ka segin o ye 50,000 ani 2,300 ye o bɛ kɛ Air Burkina ale fɛ yaasa maa minnu bɛ yen n'olu bɛ Bobo n'u b'a fɛ ka taa Abijangaw fɛ yen u ka taa ni ka segin o bɛ se ka nɔgɔya cogo min Air Burkina a ma dan o ma koyi sigiɲɔgɔnya ɲuman kɔnɔna na maa caman bɛ yen i b'a dɔn k'a fɔ ko olu bɛ donitaw kɛ min ye Air Burkina ye doni tali hukumu kɔnɔna na sa o kɛlen don ka fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen sigi i bɛ fa o fa n'i b'a fɛ k'i ka doni bila ka taa Air Burkina bɛ se yɔrɔ min
Wagadugukaw fe do wa, Bobo Julaso do wa, Bamako wa, Niamey, Abidjan, Lomé, Cotonou, Accra ani Dakar i dan ye ka nɛgɛjuru sira k'ale kɔngɔ i bɛ se ka 70 k'o dasi min ye fu ani kɔnɔntɔn fu ni kelen 72 u ka bɔlɔlɔ sira fana o bɛ Fɛrɛtiko ale ta na sira fɛ maa minnu b'a fɛ k'u ka dɔnnibaaw ta ka taa Wagadugu ka taa Bobo Julaso Bamako Niamey Abidjan Lomé Cotonou Accra ni Dakar Air Burkina ale ya aw jigi bɔ sabula min ye sigiɲɔgɔnya ɲuman o pankuruso o ye Air Burkina ye san 60 min ye baara ye a kɛcogo a ɲɛnen don u bolo nin waati in na. على الله توكلت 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 على الله an lamɛnbaaw ani an filɛbaaw aw bɛɛ lajɛlen aw ni sɔgɔma bi ye juma ye Mars kalo ale tile 7 sanba 2025 sunkalo fana ale fana tile 7 min ye chrétien ta ye olu b'u tile 3 la keba an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ wale ɲuman dɔn sɔgɔmada in na donba do sɔgɔmada in na sunkalo do sɔgɔmada in na an bɛ tanu lasegi Ala ma min ye an bangebaa filaw ka dugawu kɛ olu ye keba juma ale ka girin yani juma ka seli ko caman de bɛ olu bɛ sigi sen kan maa mana fɛn o fɛn kɛ jumadonya la k'a sɔrɔ hali sunkalo yɛrɛ tɛ a ka bon kosɛbɛ keba dɔrɔmɛ 1 min b'i bolo ka n'a to i jufa kɔnɔ a di fantan dɔ ma a ka kɛ o ma jigi ye min ye saraka bɔ ye o ka ɲi bi dugawu ka ɲi ka bato kɛ ka se ka maaw la nisɔndiya fana keba o fana ka ɲi kuma tɛ sunkalo faralen don a kan an bɛ dugawu kɛ sa Ala k'an ka bato kɛlenw bɛɛ lajɛlen minɛ Ala k'an ka sarakatu bɛɛ lajɛlen minɛ an bɛ dugawu kɛ an ka jamana Ala k'a kolo suma sɔgɔma in na sariya min taara ka 20 bɔli kɛ an ka jamanadenw k'o keba an bɛna don a sariya kɔnɔ k'a ɲɛfɔ maaw ye mɔgɔ bɛ se k'a faamu cogo di wari bɛna na kɛ cogo di baara bɛna na k'a la cogo min na an y'o sɔrɔ journal officiel kɔnɔ n'o ɲɛfɔli kɛ mɔgɔw ɲɛna o la an b'o baarakɛlaw n'o ye pharmacie minnu ni kanan bɛ baara kɛ ko n'olu ka wari ma sara mars kalo in a tile 20 keba k'u bɛna na furaw dulon han ma a tɛ se ka taa furaw ta olu fɛ yen kucalakaw bɛ labɛn na ka musow tɔgɔla don n'o o ye sini ye k'o kunbɛli baaraw kɛ premier ministre yɛrɛ bɛ sira la ale kan ka taa ye min ye kucalakaw olu fɛ yen npogotigi dɔ sirabaka kasara ye ale sɔrɔ k'a to moto kan dirikaw fɛ yen min ye an ka jamana kɔnɔna yan seko ni dɔnko ministre ale taara i ɲɛ da pyramide souvenir ale ni memorial Modibo Keita kan Mamu Dafe a yɛrɛ ka baarakɛda ka wulikajɔ hukumu kɔnɔna sa a ka taama min bɛ senna nin ye ka t'i ɲɛ da baarakɛbolo minnu bɛ ale yɛrɛ ka bolo kan ka taa a ɲɛ da olu kan INPC keba u ye fara k'ale ba la dɛ étage 7 u y'o de jɔ k'o k'u ka siège ye i b'a dɔn ko yɔrɔ in dayɛlɛli bɛna na INPC kisi min ma miliyari 1 min tun bɛ don location na san o san a n'a kɔkaw o y'o bannen pewu wa u bɛna na yɛlɛma u yɛrɛ ka yɔrɔ la n'Ala sɔnna ma min sɔrɔla o la an na o da aw tulo ka bi sɔgɔmada in na nin ye an donkan ye. Keba ko ni maa ma sa ka n'i tana fɔ Ala ye maa si tɛ se ka suruku bali halo la ko sabula ko a dakasa bɛ bɔ si kɔngɔ la o tɛ fɔ dali waati dɛ keba wa ni maa min ye musokɔrɔba jɛmen tɔmɔ kana kɔn ka muguri dɛ e y'o dɔtɔ ma keba ni kɔni ye sɛnugu ni y'o ye foroba barama kɔnɔ
o bɔra denmisɛnninw kelen niyɔrɔ la an k'an b'an faso fɛ an y'an disi gosi yan ko ni Mali tɛ ko jamana wɛrɛ tɛ an ɲɔgɔn tɛ Maliba jamanaba sisan a bɔra dalafɔli la ko k'a waleya waleyali senfɛ Keba kumaw cayalen don ne yɛrɛ bɛ bɛɛ ta faamu fo minnu bɛ nanzara jamanaw la minnu kɔni ta faamu parce que olu jamanaw yɛrɛ tɛ balo dɔwɛrɛ la ni taxi tɛ nka bɛɛ bɛ fili ka da i kɔnɔna tiɲɛ kan maa bɛɛ n'a ka ko faamuya cogo don jamana ɲɛmaaw y'a sigi k'a kɛ fɛɛrɛ ye Keba nin bɛ mun yira anw na an k'an cɛsiri an k'an jija an ka baara kɛ ni baara bɛ kɛ sɔrɔ bɛ labɔli kɛ mugan yɛrɛ bɛ dɔgɔya sabula bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ i bɛ cɛsiri min na i bɛ baara min na i kan ka min kɛ faso ye Keba anw ka jamana kɔnɔ fɛn jumɛn ni fɛn jumɛnw bɛ yen ni jamanadenw kan ka o kɛ ni ɲɛmaaw yɛrɛ tɛ wuli ka jɔ kɛ a nɔfɛ o fɛnw ka ca dɛ impôt min kan ka di maire-lakaw ma n'a fɔ TDRL mɔgɔw t'o sara min ye an ka moto n'an ka vignette n'an ka fɛnw ye carte grise n'a ɲɔgɔnw mɔgɔw t'o sara fɛn caman bɛ yen jamana yɛrɛ bɛ minnu sigi k'olu kɛ sariya ye mɔgɔw t'olu sara jamana yɛrɛ bɛ degun min kɔnɔna na bi gɛlɛya min bɛ Mali yɛrɛ kan k'a ye k'a fɔ ko maliyɛn minnu bɔra k'a yira k'a fɔ k'u b'u faso fɛ Mali ka di u ye olu yɛrɛ ka tila k'a ye k'a fɔ tuguni ko bi k'olu dɔw bɛ ka kuma sugu dɔw fɔ Keba an b'an yɛrɛ ɲininka Mali bɛɛ lajɛlen y'a mɛn waatiw la an kun bɛ degun min kɔnɔ Keba aéroport tɔnɔmadara sow feerela yan duw cira yan jamana fɛn caman bɛ yen o kun bɔtɔ don an tigiya la an yɛrɛ tun bɛna n'an sigi don dɔ la u bɛna n'a fɔ ko a ye bɔ jamana in kɔnɔ aw ta tɛ tuguni o bɛ se ka latilen cogo di o bɛ se ka ɲɛ cogo di o musakaw bɛ bɔ min degun mun b'o kɔnɔna na bi ko ka o de latilen k'an k'o faamu an ka sɔn o ma peut-être dɔw bɛ ka kuma dɔw fɔ Keba a bɛ se ka kɛ o ye tiɲɛ ye i b'a sɔrɔ bi mɔgɔw ɲinɛna nɔn tɛ yanni san 2000 nali tɛ an ka jamana kɔnɔ yan san 2002 yɛrɛ de téléphone portable nana Keba 2002 Orange yɛrɛ ka don an fɛ yan o kɛra 2003 ye u kana wariko don a la Keba n hakili la k'a fɔ min ye pani ni ɲɛɲɛ n'a tɔw bɛɛ lajɛlen ye n'i y'a jateminɛ a tɛ san 10 bɔ yan'o cɛ an kun bɛ wari ci cogo di mɔgɔw tun bɛ wariko kɛ cogo di nɔgɔya min nana ka na don wariko la bi anw dɔrɔn tɛ o diɲɛ fan bɛɛ de don n'o tɛ fɔlɔ n'i kun taara suguba kɔnɔ i bɛ taa wari di a bɛ di ka mɔgɔ ma dugu la o tun bɛ yen n'i bɛ ci o ci kɛ i bɛ wuli k'i jɔ k'i cɛsiri yaasa ka se ka taa don a tigi bolo bi ninnu minɛn ninnu nana k'an lafiya a tɔnɔ min bɛ bɔ ka taa kɔ kan o de ka ca ni anw ka jamanaw bɛ min sɔrɔ ye Keba i b'a kalama ko machine tɛ Mali bolo tile kelen kɔnɔna na Mali bɛ fɛn hakɛ min don téléphone ci la n'a bɛ fɔ o ma ko volume de communication o machine tɛ Mali bolo k'a jate k'a dɔn k'a ka hakɛ ɲini a kan jamana maralaw ni jamanadenw olu ni ɲɔgɔn cɛ a fanba sirannen don min ye bi wariko in na i b'o dɔn a bɛna na don a donda fɛ wa a bɛna na taa sira fɛ wa ɲɛmaaw yɛrɛ ka misali ye mun ye ka yira an na Keba n'a fɔra an ɲɛna ko jamana in fan caman ye gɛlɛya ye bi sɔgɔmada in na i b'a kalama k'a fɔ ko jɛkulu minnu bɛ yen n'u olu bɛ an dɛmɛ an ka kalansow kɔnɔna na ka dumuni ta ka di denmisɛnninw ma olu bɛɛ lajɛlen ko bi k'olu bɛna n'u bolo fila kuru wa Keba i b'o kalama wa kalanso 400 Mali kɔnɔna na kantini n'o ye denmisɛnninw dumuni bɛ kɛ ka di minnu ma kalanden 200,000 o de bɛ bi minnu tɛna na dumuni sɔrɔ don nataw la o kantiniw kɔnɔna na n'o bɛ kɛ ka olu kɛ jigiya ye waleya ye u ko k'olu ka sɔrɔta tɛ labɔli kɛ tuguni n'i dun ye dumuni in jateminɛ min bɛ di denmisɛnnin ninnu ma kalanso in na a b'a to ni kalan jiginna midi u kana taa